يمام ويل الهوى، يمام ويليا، يمام ويل الهوى، يمام ويليا. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يمام ويل الهوى، يمام ويليا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara mani foka abarkada ale mi sonani ka bidunya irana ka fuli ni tonni ko lase aw kelengena bela jelema mali kono mali ko ka katase jien fanto bela jelema anga fuli be se maldun kelengena bela jelema kawla dunya ka fo ni wati na abe ka jem kan fle jem kan mi ni amba fama faso jokene dogokun min be nyanamaya tilinyata jabarani so sanfe ka wele bla anga jamana Jeffara musoka demsen fara makroba ka ma hagli juru chanino wala sa jamana yere am se kana anda do akungan ko krofo la tugumna jamana yere se ka bo dinga kono ninga ijo tintin sanfe tugumna oye anka wuli ka joy hakaja tilenyeta ni anyamuga so bela jilenka akilnaini ni anka jamana ta kalaje ibai ka fo dugu jugoro nafulo koni chama dachilembe dugu kolo yere jugoro sanu bola katase onanyo na oroma nga abrata o dugu jugoro nanfolo a boli be ke tugawla munu ni shariati akufo tugoshila wo danre be kare asigidala madola mini akilindo digum bay onga jamana re fantanda ni bela jelena ni onga jamana ta kalaje yorodo be no ni abe fama wasulu jamana wasulu ni amse ka fo kabila ba mini afando be ayre soro onga jamana kono ni oye mali afando bi yere soro kono war jamana kono wa afando re be soro lagine konakiri yɛrɛ jamana kɔnɔna na dugukolo fɛnsɛba ni a cercle yɛrɛ tɔgɔ ye an bɛ se k'a fɔ yanfolila anw garisɛgɛ donna min na anw ka jamana kɔnɔna na wa ni yɛrɛ o yanfolila ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ commune 12 bɔɲɔgɔn ko wa dugujukɔrɔ nafolo ka taa se yiri yɛrɛ ma nɛɛmaba bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na hali ni y'a sɔrɔ a yɔrɔ sigibaw degun bɛ u kan maa minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka taa bi u kan walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye an balimakɛ wele ka na 12 communes n'o ye jɛkulu ye yanfolila yɛrɛ a ɲɛtaga a yiriwa bɛ se ka sabati cogo min na o jɛkulu ɲɛmaaba don nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye an ka kumaso kɔnɔna na yan nɔ waati tɛmɛnenw na an tun ye a wele gɛlɛya min yɛrɛ bɛ cercle kofɔlen kan a tun nan'i da don la a ka ja ka se ka bilasirali yɛrɛ kɛ yanfolila yɛrɛ sigicogo a ka ja wasolon jamana yɛrɛ sigicogo da na don la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ bi an ye a wele ka na walasa an ni a ka se ka masala sigi o n'a ɲɔgɔnna kisa wɛrɛw kan wasolon jamana yɛrɛ a bɛ togo jumɛn na bi walima yanfolila cercle a bɛ togoya jumɛn na bi ani i da don olu bɛɛ lajɛlen na ka taa se olu ka wulikajɔw a nana bange an bɛ don min na komi bi mun na a kisa bɛ togoya jumɛn na da na don nin bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ Hari Dirisa Jalo président 12 communes dakurunya suruyala salamu alaikum wa alaikum salam somɔgɔw bɛ di wa kɛnɛ yanfolilakaw bɛ togo di baasi foyi t'u la 12 communes maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ ayiwa Hari Dirisa Jalo Dirisa Hari Jalo fɛn fɛn mana fɔ a bɛɛ bɛ bɛn alhamdulillah an bɛ fɛ nin waati in na i ka foli kɛ ka ɲɛsin ɲɛta TV filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma ok d'accord n b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn tabarikala n bɛ ɲɛta TV équipe bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillah ka lamɛnjama bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillah ka foli kɛ mɔgɔ mɔgɔ y'aw kanu aw kɛrɛfɛ o yɔrɔ jan an bɛ foli kɛ k'a lase a bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah ayiwa Hari Dirisa Jalo walima Dirisa Hari Jalo 12 communes e y'o ɲɛmaaba ye jɛkulu min sigilen don yiriwa ni ɲɛtaga bɛ se ka sabati yanfolila yɛrɛ cercle a ka bɔ nɔgɔla bɛ se ka sabati cogo min na ni o bɛ bɛn commune 12 bɔɲɔgɔnko ma e y'o ɲɛmaaba ye i sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma hali ni y'a sɔrɔ tagani ka segin fanga ka bon yɔrɔ ka taa yanfolila sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase i ma e min sɔnna k'an ka wele jaabi nin wele jaabi ko filanan in na ka se ka na an ka kuma Mali dugu jukɔrɔ nafolo ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la
cercle de Yanfoyila lahalaya hari Idrissa Diallo waati tɛmɛnenw na e tun bɔra yan nɔ i tun nana di da don aw ka lahalayaw la i tun y'a yira k'a fɔ n'i ye Yanfoyila cercle ta k'a lajɛ degunba bɛ a kan ka sababu kɛ minnu bɛ ka taa dugu jukɔrɔ nafolo ɲini a ɲinicogoya aw fɛ walima a ɲinicogoya aw ka yɔrɔ la degun don ka ɲɛsin sigi ma wulikajɔw caman tun bilara sen kan aw yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 12 commune jɛkuluba in fɛ kisa bɛ cogoya jumɛn na bi hari Idrissa Diallo. D'accord monsieur Ɲabele n b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ fɔta ni kɛta ni ŋaniya ala ka bɛnsɛma d'a ma a bɛɛ lajɛlen na. Amin ya rabbi. Effectivement y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ ye hari Idrissa Diallo n fa bara Yɔrɔncina ye n ka commune ye Guana ye sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma bi ma n bɛ yen na yanni ka don babu kɔnɔ n bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ ye ka b'an ka tasibila kɛ ka se an ka finitigilaka minnu bɛ yen bi ma n bɛ yen na ta n'u cɛsirilen don jamana ko in na ni ala ye u minnu jugu dɔgɔya jamana kumabɔli la ni an b'u fara seedisuw kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a sara u ye arijɛnɛ la minnu fana n'u bolo don jamana in kɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka a fanga d'u ma ala k'an bɛn kelen ma effectivement an bɔra yan waati min na ala n'a yɛrɛ ka cɛsiri o y'a sɔrɔ kuma gɛlɛyaba minnu bɛ an fɛ Wasolo o ye chinois ko problème daragi ko problème karasɛri ale ni yiritigɛ kojuguya ka fɔ ka se autorité locale yɛrɛ ka bingani walew donc olu ye gɛlɛya minnu bɛ anw yɛrɛ kan an ka sigida la donc ala kɔni barika la min ye chinois ko ta niveau ye an bɛ autorité fo bi kosɛbɛ parce que an bɔlen kɔfɛ yan u ye welewelemadakanw mɛn an ye audience dɔw sɔrɔ ministère la donc n bɛ profiter ka ministère des mines fo ka an ka journal dɔ bɛ yen n'o ye journal Saka Sangare ka foli d'a fɛnɛ ne ma parce que u ye forces de fara ɲɔgɔn kan donc an ye mission an wulila yan an taara Yanfolila un lundi bon mission in labɛn cogo yɛrɛ la parce que chinois ninnu ka complices ka ca i dalen tɛ mɔgɔ mɔgɔ la i dalen don fɛn min na u n'u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ala kɔni y'a k'an ɲuman bɔra yan an taara Wasolo chinois fɛn fɛn tun bɛ Wasolo a waati la an y'a bɛɛ minɛ ka ban k'u ka machine bɛɛ lajɛlen saisi ka ban k'u ka pick-up minnu b'u bolo k'olu bɛɛ minɛ donc chinois ko kɔni o daga wulila ka bɔ an dala bi parce que u ka procès yɛrɛ kɛra fo u ka délibéré yɛrɛ nana di u k'an ka amende sara o fɔra fɛn minnu saisira o bɛɛ lajɛlen kɔni o fɛn kɛra ala ka diɲɛ alhamdulilayi o b'a jira k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiriba bilara sen kan aw fɛ walasa chinois bɛ ka ba kɔnɔna min ni kɔbolo minnu bɛ Wasolo jamana yɛrɛ kan u bɛ k'o tiɲɛni kɛ fu yɛrɛ bɛ se ka siri o dan na o gɛlɛya tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ n'o ye chinois gɛlɛya ye degun wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ cogoya jumɛn na bi hari Idrissa Diallo Yanfoyila cercle kan bon Yanfoyila cercle na degun minnu bɛ yen i ye Yanfoyila ta k'a lajɛ yiri jamana don dɛ yiri jamana don nafolo jamana don mais degun fɔlɔ min bɛ anw kan pratiquement o bɛ maliyɛn bɛɛ kan parce que dinɛ yirala maliyɛn na jamana ma yira maliyɛn na quoi an bɛ dinɛ dɔn mais an tɛ faso dɔn an kɛlen don ka dinɛ minɛ an bolo fila la voilà nka faso kanu o de dɔgɔyara anw yɛrɛ yɔrɔ la i bɛ taa misiriw kɔnɔ wajulu bɛ kɛ lahara bɛ tan ala ko tan kira kɛ tan o bɛ kɛ mais jamana kan ka kɛ tan k'a bila nin bɛɛ sanfɛ ni jamana ma ɲɛ hali o dinɛ ɲuman tɛ se ka kɛ pan kɛlen don essentiel de kunna il faut que a ka yira anw na fɔlɔ jamana yɛrɛ ye mun ye an ka kalan jamana yɛrɛ la parce que an ka autorité locale minnu bɛ yen an bɛ ka tiɲɛni fɛn fɛn kasi kɛ bi n'u jɔ u jɔyɔrɔw tɛ kɛ o autorité locale tɛ fanga min bɛ fanga ka bolo fara min bɛ sigi ka taa voilà ka min bɛ n bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ nɔrɔbila min o nɔrɔbila minnu bɛ yen par exemple n'i y'an ka problème dɔ lajɛ bi an tɛ foyi kɛlɛ la ni jamana ma min kɔn bon jamana dun mana fɛn kɔn jamana ɲɛ de fɔlɔ kan ka wuli k'o kɛlɛ kɛ gouvernoraw bɛ yen préfecture bɛ yen sous-préfecture bɛ yen brigade territoriale bɛ yen mais malgré tout ça société civile de bɛ wuli ka wuli k'i ni da o ko la k'a ka nafolo ta k'a don a la et pourtant mɔgɔ kelen pe si tɛ ninnu na
mun sara wari bɛ bɔ chinois dɔ kun ou bien a bɛ bɔ daragi barakala dɔ kun ou bien yiritigɛla dɔ kun o sara bɛ bɔ an ka jamana wagane de la faso de bɛ ni maa an ka kelen-kelen n'a impôt de bɛɛ bɛ ninnu entretenir pour que o ka se ka jamana ka baara kɛ mais malgré tout ça o bɛ taa o ka intérêt personnel de bila en application ka jamana yɛrɛ piétiner sinon daragi filɛ nin bi k'a daminɛ kalanan la safuru la k'a daminɛ selinge la ka taa bila fo sira juba la i bɛ daragi ye ji sanfɛ de i b'a fɔ ko ni i ye kɔnɔw sigilen ye yiri la tellement que a woyolen bɛ ji sanfɛ bɛɛ b'a kalama a dogonnen tɛ mɔgɔ si la k'a daminɛ gouvernorat la fo ka n'a bila fo eaux et forêt mɔgɔlaban na ka na pêche la mɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama daragi ye fɛn min ye a interdilen don a kɔlɔlɔ kama mais bɛɛ bɛ sigi k'a lajɛ pourquoi parce que tout simplement Mali la ni décision tala ka fɛn fɛn interdit o de ka di autorité ye parce que a bɛ se ka dogo o fɛnw de kɔfɛ san ka fɛn sɔrɔ e yɛrɛ bolo biɲɛkala ɲina sen dalen don biɲɛkala kan Ari Dirisa Jalo biɲɛkala ɲina sen na biɲɛkala kan donc o de problème baba min bɛ an yɛrɛ fɛ yen fɔlɔ o ye faso de tin bɔlen don faso la kanabagaw la faso baarakɛlaw la il faut qu'ils s'assument n'u y'u assumer la population n'a pas le choix soit tɛ population na fanga nana tile fɛ de jamana de ko nin kana kɛ n'i y'a kɛ ni min dar'e ka tɔw b'a dɔn mun bɛ a la o bɛ somɔgɔ sama bɔ mais min kan kɛ e gɛn a la ni e n'o da bɛ file kelen na a ma nɔgɔn dɛ donc o ye degunba ye min bɛ degunba min ka jugu ni o degun ma furakɛ ni tɔ in si se ka ɲɛnabɔ o de y'o ye parce que c'est olu ye degun ye minnu tɛ ye mɔgɔw t'a fɔ an bɛ taa baga an bɛ taa cun daraki kan daraki bɛ tiɲɛni na an ka ba yɔrɔ dɔw bɛ yen bi kulun se ka boli yen kulun tun bɛ san ba boli la yɔrɔ dɔw la bi n'a ko k'a bɛ boli a bɛ cɛncɛn ta ba bɛ ka girin ba tɛ ka girin anw dɔrɔn ma an ka ba in ji bɛ na fo selenge o de bɛ baraji an tɛ kurantigɛ la ni daraki ko tora tan groupe bɛ don Mali fan bɛɛ lajɛlen sinon ji tɛ sɔrɔ ka courant di Mali la i bɛ n'a ye an tɛ ala deli a la dɛ mais ni autorités sigira k'a lajɛ dans 5 ans ba bɛ girin hali ji tɛ sɔrɔ ka baraji alimenter ne de bɛ k'a f'i ye ji tɛna courant an tɛna courant sɔrɔ bilen o bɛ sɔrɔ cogo di ba girinna ni ba girinna ji courant bɛ sɔrɔ cogo di minorité ka intérêt personnel kama avec la complicité de certaines autorités jamana ka avenir bɛ ta en otage an bɛ taa Dirisa Ari Jalo yiriko bɛ cogo jumɛn na Yanfoyila cercle la bi yiriko Yanfoyila ka tigɛ walima o tigɛli jɔra Yanfoyila cercle la an yɛrɛ ka dugu dɔ bɛ yen nɔ an ka maire dɔ bɛ yen nɔ yiritigɛlaw yɛrɛ tellement k'u ja gɛlɛyara u y'an ka commune dɔ yɛrɛ wele tun justice la ko ka 20 quelques millions sara u ye parce que ko u ye yiri tigɛ ko dugumɔgɔw ko k'u man ka yiri tigɛ dɔ k'u ka yiri sɛji la o tɛ san zon yɛrɛ kana convocation di fɛntigi ma k'a ka taa polisi la bon o de bɛ ka kɛ an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen commune dɔ de bɛ Yanfoyila cercle kɔnɔna na walahi o maire de convoquera yiritigɛlaw fɛ ka convocation kɛ ko c'est à dire que yiri tigɛra population bɔra k'i assumer an ka yiri tɛ tigɛ yiri dɔw bɛ yen nɔ olu jenina yiri dɔw bɛ yen nɔ olu sɛjira non malgré tout ça non ale yɛrɛ de b'a ko ɲini jamanaden fɛ sa wari bɛ sara ale ye plan d'aménagement tɛ yɔrɔ yɔrɔ la o fɔra mɔgɔw yɛrɛ ye mun fɔ an ye dɛ plan d'aménagement tɛ yɔrɔ yɔrɔ la o yɔrɔ yiri tɛ se ka tɔnɔma bɔ mais ni mɔgɔ dɔ kana la ko papier dɔ dira ale ma k'ale ka taa yiri tigɛ o ka taa ŋɛɲɛ kɔnɔ n'a yiri bɛɛ bi yiri bɛ tigɛ an fɛ yen c'est à dire que i b'a fɔ ko réchauffement planétaire wa quoi la réchauffement climatique minɛ na walahi i b'a fɔ ko an ka mɔgɔw t'a kalama yiri kɔni bɛ tigɛ a bɛ tigɛ yɛrɛ de donc o kuma in bɛ fɔ ka da Bamakɔ dugu de kɔnɔ yan wa walima téléso ni radio sow la yan wa a tɛ se wula kɔnɔ wa non a dan ye séminaire de ye sa Mali fɛn caman ye atelier de ye atelier de bɛ kɛ dɔrɔn mɔgɔw b'u ka plan bɔ a bɛ taa bila tiroir bɛ minɛ k'o dun exécution ministre yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ ka fɛsi b'a kana séminaire banna perdium sɔrɔla baara banna c'est la forme à 80 n'i y'a ta 100 10% tɛ exécuté n'i taara Mali tiroiru dayɛlɛ résolution kɛlen don ka tiroir bɛɛ fa mais exécution 0 c'est ça le problème mɔgɔ kalannen bɛ Mali la dɛ malien bɛ diɲɛ yɛrɛ ci cogo k'a ci k'a jɔ k'a plan tracé k'a d'i ma i bɛ tigi faso jɔ n'a ye mais a se ka biriki gosi a yɛrɛ ye malien c'est ça le problème du malien an ma kalan faso in de la an tɛ faso in dɔn
on connaît même pas la valeur du pays. Mali ire nafa imu yantado. Ka ye ka fo ala an jama kambara basigi mban fe ya. Wallahi yantado. Namba do ante tulungala. Ni e mo we kieta la atelier perdiam no fe. I debali beba. Mais nous qu'on ko bana c'est fini. C'est fini, tiroir. A beta bla tiroir qu'on kan benane kan ni atla télé la résolution bébé kalan benina dro ka fo ambe na la signé fe. Nyefe la inde. O de te malla a tesede. Hari Idrissa Diallo 12 communes ye jɛkulu ebe a ɲɛmaya la an bɛ don min na ko bi aw ka cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ Idrissa Diallo yɛrɛ i ye maa cɛsirilenba ye 12 communes yɛrɛ a jɛkulu bɛ cogo jumɛn na bi 12 communes bɛ cogo min na bi an bɛ Ala fo k'Ala barikada alhamdulillah parce que 12 communes ye a ka objectif atteindre daminɛ an tɛ se ka ban k'an ka objectif bɛɛ atteindre parce que jamana in kɔnɔ n'e ko k'i bɛ yuruku kɛlɛ ka marakojuguya kɛlɛ ka tiɲɛnikɛla kɛlɛ i bɛ si kɛlɛ de la i b'i kɛ mun kan n'i ser'o la i b'o bila kɔfɛ i bɛ avancer sinon kɛlɛ banta tɛ kelen an y'an kɛ chinois ko kan an b'a fɔ bi alhamdulilayi o résolu la à 90% hali n'a sɔrɔ obstacle dɔw bɛ yen ka bɛn hali machine minnu saisira autorité bolo machine bɛɛ ma ye o machine bɛɛ ma ye o machine dɔw tununa machine wɔɔrɔ tununa a bɛ komi kuma dɔ la drogue kɛlaw la drogue dɔw fana bɛ tunu soni kungo cɛ sur 27 machine machine 21 de sera yanfolo la bon machine wɔɔrɔ in a taara min a se ka boli gitɔrɔn kan a se ka tɛmɛ n'a ma se poste la a tununa min machine tununa bon toujours nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ faso kanu in de dɔgɔyara mais an b'a ɲini minnu b'a machine ko kalama u ka fɛɛrɛ kɛ ka machine in labɔ machine in ka se jamana ma an ka objectif fɔlɔ min tun bɛ 12 communes na o de ye ka 12 communes bureau sigi Wasolon cercle commune 12 bɛɛ kɔnɔ alhamdulillah mais an filɛ yɔrɔ min na bi an ka bureau sigilen don commune 10 ɲinɛma kɔnɔ mais a représentelen don commune 2 kɔnɔ mais bureau ma officialisé an bɛ se ka fɛn na ɲini bi i mako tɛ jɔ Wasolon dugu dɔ la bi k'a fɔ ko ne mako b'a fɛ ka ci dɔ kɛ nin dugu la Mali Wasolon parce que Mali Wasolon a bɛ taa 188 villages comme ça ni i tɛ 12 communes mɔgɔ dɔ sɔrɔ mun b'a exécuter alhamdulillah donc o ye paba ye bon hali bi ta n'a fɔra ko an bɛ ko dɔ kɛ diaspora yɛrɛ dɔrɔn pe ka mobilisation bɛ se k'a wari financer k'a ba fɔ wari tɔ bɛ bila kɛsi kɔnɔ ce qui veut dire que idéologie bɛ ka faamu an parents minnu bɛ yen a dɔw b'u jɔ bi u bɛ kasi moi j'ai quitté le Wasolon il y a pas une semaine cɛkɔrɔba dɔw nana kasi k'olu tun t'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ se Wasolon ka dɔw bɛ se ka jɔ fanga ɲɛfɛ ka Wasolon défend alhamdulillah mais ne y'a f'u ɲɛna si kɛlɛ don u k'u jija u kana bila parce que an bɛ menace de mort sɔrɔ don bɛɛ numéro dɔw yɛrɛ bɛ n bolo yan nɔ olu dɔw bɛ n wele fo Jɛnɛ i tɔgɔ dira an ma depuis salon seliba a kan ka nin k'i la mais an bɛ ɲɔgɔn na dɛ bon dɔw yɛrɛ b'i wele Dirisa a numéro bɛ ne bolo yan o kan enregistré u bɛ n wele dɔw yɛrɛ ye n wele laban in na ale bɛ Jɛnɛ de a ko ne de 12 communes président ne ko ne 12 communes président ye bon ko n tɔgɔ dira a ma depuis salon seliba ko ne de kɛlen don ka wuli ko Draghi tɛ baara kɛ chinois ainsi de suite n ko awɔ ko mais n bɛ min ɲini na n b'a sɔrɔ n ko n terikɛ n bɛ min f'i ye ala ka diɲɛ don o don dan n'i ye pa kelen ta i bɛ pa kelen de ta k'i sa yɔrɔ ma gɛn foyi tɛ fara sin kan foyi tɛ bɔ a la n'a banna don min na a bɛ ban ne nana diɲɛ kɔnɔ e ma ɲininka ni n bɛ taa i tɛ ɲininka e ma ɲininka i ta la e de bɛna ɲininka ne ta la donc i yɛrɛ lafiya bɛ retard la bon n kɔni b'o k'o kɔnɔ bon jusqu'à présent a kɔni ma se ka fɛn kɛ fɔlɔ mais n bɛ k'a fana ɲɛna filɛ Dirisa o cogo kelen na an y'a mɛn k'a fɔ wariw bɛ proposer ye nin ko in na de o ka ca wari yɛrɛ kɔni o kɔnɔ yɛrɛ ka don n'a bɛɛ ye k'i ka wari minɛ k'i dabɔ kɛlɛ in na wari minɛ i dabɔ kɛlɛ la i ka faso janfa o yɛrɛ la hali i ɲɛ bɛ hali ministère kɔnɔnaw la u ka pions bɛ nin bɛɛ kɔnɔ ne contactera ministère bolo n contactera hali présidence yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw bolo pour le problème des chinois k'i daminɛ nin wari minɛ k'i daminɛ kalo nin bɛ d'i ma 70 millions dɛ 100 millions dɛ chaque mois 10 millions dɛ olu kɔni wari kɔni kɛli k'a proposer o t'u ɲɛna foyi ye mais an ko an bɛ faso in ta
ay nafolo ay tani ni est-ce kana ne bara nafolo sunya ki be ne bolo la son la fem be bolo be ne detail hari Drissa Jallow oni tungarankew be togodi wasulunka munu sigleno jamana koka 12 communes ni be togodi farafina bangunga kata sen nansara jamana ma 12 communes ni u cew be togodi ambe wati mnan sisan 12 communes ay réseau do sigi 12 communes amba fo ma 12 communes internationales o piloté len do ambalma muso do bolo no abo forma ko Salimata Sidibe Salimata Sidibe o ka bara e muye wasolo ka den ni koni te Mali koni kono ni ko be wasolo ale de ba be gérer alhamdulillah Chesri Babali kata fara Musa Sidibe ka Musa Sidibe Londres Tayiru Sidibe Angola Bakari Sidibe ma kata se lasene nuni comment dirais-je là anga mogo kacha Côte d'Ivoire nuna et réseau imbe tende pays beni a chefu de do wa o chefu bela jele o lube compter ka Salimata au retour afin ba fo ni situation de bien alhamdulillah donc anu be contacter la permanent ali 600 ne ma téléphone bla fin na ni mumbe o réseau be no message imbe à la minute mba soro alhamdulillah oui olu fane joro babe akani jokulu yin kojugu financièrement u ban deme amma ko be fin na nanu wole o yoro kelen be o be mobilisation ga parce que ni e soro na chogo jatemne a olu ka jisumalen do bi doni ka teme ya mogo ta kan quoi donc ba appui au niveau la ko alhamdulillah aywa Musa Sidibe Londres ale ma Chesri lembaye ambe fuli kengrene na se ama Drissa Hari Jallow ni onga jamana takalaje ni wati labanu na dugujugoro nanfolo chama obeka ye walma obeka ke onga jamana garsege lithium bola kata si jamama munu ni uyera onga jamana kono o kisala eminye 12 communes nyema bay fela bela o kisala wa ngani ala sona ma baro tako flana na ambi sinkana kana do jem kan konna Hari Drissa Jallow ale miye wasolo walma yanfoli la cercle jakulu min siglendo a yirwa se ka sabati togomna o nyema bado ni ala sona ma ana sinkana mangutu ko fe kana dado la ka wala like Mbalimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso macaroni bɔra macaroni qualité ɲumanba ɲagami foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso macaroni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle macaroni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitini ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadennaw bɛɛ bɛ girin macaroni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso macaroni baramuso ita i ka kow ye foli ani tanni ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati na mangutu kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na faso jɔkɛnɛ ma welele Hari Drissa Jallow walima Drissa Hari Jallow 12 communes jɛkulu min sigilen don yiriwa ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na yanfoyila cercle la an ye a wele ka na bi an bɛ se ka fɔ nin ye ale nako filanan ye an ka plateau in kan an ka se ka na an da don wulikajɔ minnu ni cɛsiri minnu bilara sen kan u yɛrɛ fɛ da donna don la baro yɛrɛ kun fɔlɔ la baro tun nana da yɔrɔ min na walima ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ni ye anw ka jamana ta k'a lajɛ dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na a nana jira k'a fɔ ni ye Buguni région ta k'a lajɛ dugujukɔrɔ nafolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma lithium n'a nafa ka bon kosɛbɛ ka taa se dugujukɔrɔ nafolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko jama o fɛnɛ nana ye Buguni région kɔnɔna na Hari Drissa Jallow ninnu nafolo minnu bɛ ka ye anw ka dugukolo jukɔrɔla la e fɛla ye mun ye nin kisaw la o cogo kelen na dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko an k'i ɲininka ko aw tɛ fɛ wasolon sanu de ka bɔ wa ko maa bɛ fɛ wasolon sanu u dalen ka to dugu jukɔrɔ yen wa u kana bɔ ka malidenw nafa wa ko kuma wasolonkaw tɛ nafolo fɛ wa surtout dugu jukɔrɔ nafolo i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ Mali dugu jukɔrɔ nafolo bɛ ka yeli min kɛ anw ka jamana kɔnɔ ani ni ɲininkali min kɛra ɲininkali laban ye sisan i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la. D'accord n b'i fo k'i waleɲuman dɔn n bɛ an lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen faamuya donc n bɛna question de répondre désordre la parce que déjà question in ka surun donc n bɛ fɛn kɛ o la dɔrɔn ka sɔrɔ ka filanan nin attaquer tabarikala bon mɔgɔ min ye nin question poser i bɛ taa sɔrɔ a ma Mali taliku de ɲini k'a dɔn n'a ye Mali taliku lajɛ a tɛ sɔn ka nin question poser parce que ka Mali lɔ a sen kan
n'i ye wasolon sanu bɔ a la a ka dɔgɔ oui an ye fɛn kalalama kun fɔlɔ fɛn fɛn sɔrɔ a kɛra kɛlɛkɛminɛ ye a kɛra wari garanti ninnu a sanu bɔra kalanna de kalanna de y'an ka yɔrɔ ye ni maa min b'o tariki dɔn ni mɔgɔ min b'a dɔn k'a fɔ ko kalanna bɛ wasolon fɛ o tigi tɛ sɔn k'a fɔ ko wasolon ka t'a fɛ a ka sanu ka bɔ o ye kelen ye hali bi sanu bɛ ka bɔ kalanna o ye kelen ye filanan mini bɛ komana wasolon ka bɛ t'u ka dossier ɲini ye dossier déposé u bɛ baara sɔrɔ dɔw tɛ baara sɔrɔ dɔw bɛ gɛn an ma ban o ma mais est ce que sanu tun bɛ ka bɔ kunun est ce que n'o kelen bɛ ka bɔ bi mankan bɛ yen bi o tɛ kɛ o nataw de bonyana bɔ ko juguya de nana donc an ko de dɔn jamana ko yɛrɛ se ka ban parce que k'aw mako bɛ sanu na u b'a fɛ ka wasolon ko ban de kɛlɛ b'o yɔrɔ de nɔfɛ o sinon sanu ka di ne yɛrɛ ye o nafolo ka di n ye o est ce que i y'a faamuya o bɛ ka min kɛ ne bɛ se k'a kɛ o ne fabara de ye mais est ce que ne b'a kɛ bi sini a bɛ min na se ne denw ma mɔgɔ adamadenya kana kɛ k'i bɛ bi jɔrɔ quoi i salen kɔfɛ san 10 san 100 i jija i kɔ kana jigin yɔrɔ sɔrɔ i la an b'o kɛlɛ de la min ye deuxième question ye kibaruya duman don i komi kibaruya min don min kan ka mɔgɔ lasiran parce que dugu jukɔrɔ nafolo ye sitɛnɛ de ye sitɛnɛ n'a conséquence de bɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ jamana fɛn fɛn cilen don bi tan a bɛɛ cira nin fɛn ninnu de nɔfɛ ni pétrole ko tɛ jama ko don ou bien sanu ko don i taara Angola o i taara Libéria o i taara Sierra Leone o i taara comment dire Congo o Syrie o a bɛɛ ninnu fɛnw de ye parce que ni hakili ma fara fɛn ninnu kan a tɛ na nin foyi ye fo fitinɛ an b'a ye a bɛ nafolo kɔni na se an ma mais o ye a sɔrɔ sɔrɔ min bɛ ka kɛ a ka réparti ka ɲɛ ne m'o de f'i ɲɛna ɲamɛ n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna an filɛ yɔrɔ min na bi ko terrorisme bɛ Mali la a mɛnna dɛ terrorisme bɛ Mali la a mɛnna oui mais terrorisme ka jugu mɔgɔw t'o de ye jugumaw bɛ min effet min produit an bɛ an kɛ o de effet kan k'an b'o kɛlɛ kɛ terrorisme b'an fɛ yan depuis la ɲambele ni gouvernement ye ka hakɛ tanga i ma y'i terroriser de bingani ɲɔgɔn terrorisme tɛ yen a ka bi adamaden kan injustice ɲɔgɔn terrorisme tɛ yen adamaden ka hakɛ tere fasoden tɔɔrɔla k'a tɔɔrɔ sigiyɔrɔ la k'a tɔɔrɔ k'a ka hakɛ minɛ a la ani min ka kan a t'o sɔrɔ a b'o ye mɔgɔ wɛrɛw bolo mun bɛ jigin a kɔnɔ n k'a bɛ rebelle de bon yanni k'a juger aujourd'hui qu'il est comme ça mun y'a kama a kɛra tan il faut qu'on revoie o côté k'a lajɛ sanu nu fɛnw ni jamaw taga ya directeur bɛɛ tɛ boli la ka taa kɛ photo taw ani ministre tɛ taa filmer olu la ministre taara ayo an ye min fama bon i mana se kɛ fɛn fɛn ye nɔ maaw yɛrɛ b'a la k'u bɛna taa dutɛrɛw ɲini Buguni kɔnɔ bon i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na n'i y'a ta 100 80 presselen don a ko ka bɔ ale ɲini ale k'a ta sɔrɔ Mali k'a ta sɔrɔ tɛ dɛ ni Mali ko don presse ko tɛ o la o hali n'i tɛ baara la n'o bɔra o nafa bɛ s'i ma mais n yɛrɛ ka dɔ dun a la o de ye Mali ko kɛlɛ ye o n'a fɔra sa k'ale ka mɔgɔ ta nin baaraw la n'i ma fara o kan dossier de bɛ labɛn ka taa fɔ nin kan ka taa nin kan ka taa nin kan mɔgɔ nin kan ka mɔgɔ de bɛ na ni mankan ye o on va plus se laisser faire donc jama yɛrɛ yɔrɔ min na o yɛrɛ sigidala maaw tɛ ta cala olu yɛrɛ de bɛ tila ka tɔɔrɔ k'u terroriser ka gaziw ci u la k'u ci n'u jamana a bɛ fɔ ko jamana de ta ye dugukolo ye jamana ta ye dugukolo ye o ni jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ ni jamana y'i jɔ a jamana place la a bɛ se ka jamana kun ka kuma fɔ ni jamana y'i ba ka devoir ma jamanadenw b'u yɛrɛ makaran c'est ça le grand problème o tant que injustice ma kɛlɛ ka bɔ yen tant que jamana m'i jɔ a jɔyɔrɔ ka jamanaden bila a ka condition na an b'a fɛ ka hɛrɛ min sɔrɔ an t'a sɔrɔ imaginez e bɛ taa bi i b'a remarquer hali n'i ye fɛnw jateminɛ circulation na agent bɛ circulation na pour que mɔgɔ kana na infraction de kɛ n'a y'i ye ka infraction kɛ normalement n'a dusu ka ɲi a kan ka e bali de i k'a kɛ parce que a kɛli de bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye mais i bɛ agent dɔw de ye olu de bɛ dogo pour que i kin'u ye e ka infraction in kɛ o k'e minɛ parce que olu bɛ dɔ sɔrɔ o de la jamana kanu bɛ min e bɛ ye ka fɛn mun bali polisikɛ b'i dogo panneau kɔfɛ e yɛrɛ b'a fɛ k'a bali fɛn jeni n b'a image dɔ di fɛn jeni dɔrɔn a bɛ bɔ k'a pan ka exactement polisikɛ bon u bɛ fila tuguni ka injustice dɔ kɛ ka dɔ labɛn pour que dɔ ka sɔrɔ
n'i ye ko i bɛ fɛn tigɛ ka taa artisanat a fɛn mun bɛ yen bɛɛ b'a dɔn feerekɛla ye fɛn masqué polisiw bɛ yen bɛɛ b'a dɔn fɛn masquélen don mais bɛɛ bɛ dogo kɔnɔfeerelaw kɔfɛ e dunnama bɛ fɛn tigɛ dɔrɔn i ka moto minɛ u b'i ka mobili minɛ k'i ye fɛn jeni or que minnu sigilen don min ye fɛn masqué est-ce que olu b'u place la Bamakɔ dugu camancɛ yɛrɛ la bon ça o bɛ se ka lakali cogo di bon o de cas dɔ bɛ na kɛ yen n bɛ taa fa faamaw la sisan faamaw de bɛ na sisan giri min ka daminɛ ka ɲɛsin Buguni région ma sisan Ala ka hakili Kiba Sangare kɔni ne b'a dɔn u ka téléphone kan tɛ tigɛ nin waati in na Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma bɛɛ ko ko fɔ n ka taa du terrain ɲini Buguni jama yera Buguni lithium yera Buguni o ka taa baara wɛrɛw kɛ yen mais min ye k'a fɔ ko anw ka yɔrɔ tun bɛ kɛ cogo min na marabatigiya ye k'a fɔ dɔrɔn ko faamaw y'a fɔ tan faama yɛrɛ b'an fɛnɛ fɛ yen sisan an yɛrɛ ye faama ye Hari Dirisa Jalo Ala ka hakili ɲuman di jamana marabaaw ma i y'a fɔ cogo min na terrorisme ka jugu ka tɛmɛ terrorisme bɛɛ kan o ye adamaden tɔɲɔni et surtout ni adamaden min tɔɲɔna n'a ma kungo fɔyɔrɔ sɔrɔ o de degun yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ayiwa Hari Dirisa Jalo an ka jamana a bɛ lahalaya gɛlɛn kɔnɔ nin waati laban ninnu na kabiri fanga daraki min kɛra anw ka jamana kɔnɔ e ye sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye sifinnaka i ye nin jɛkuluba in ɲɛmaa ye min sigilen don yanfoyila yɛrɛ cercle a bɛ se ka yiriwa yɛrɛ boloda cogo min na miirina ɲumanw faso kanu yɛrɛ bɛ se ka na adamadenw dusukun na cogo min na nin jɛkulu in ɲɛmaa ye an ka jamana lahalaya an bɛ gɛrɛntɛw kɔnɔ ka bɔ CEDEAO yɔrɔ ka taa se lahalaya caman wɛrɛ ma insécurité minnu tun bɛ yen nɔ hali ni y'a sɔrɔ nin waati in na an ka jamana wolomasiri tabaw ni o ye armée o bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Mali ko ni mako k'i fɛla fɔ a la e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la Hari Dirisa Jalo ok min fɔ o ɲininkali la an bɛ Ala fo k'a barikada ka a ɲini a fɛ toujours a ka bɔda ɲuman di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi parce que Maliko kɛlɛ ka dɔgɔ ko in na yɛrɛ ko kɛlɛ de fanga ka bon o ye tiɲɛ ye politique mɔgɔ bɛɛ ko tɛ mais politique mɔgɔ fanba ka ta ka bi ye yɛrɛ ko de ye sinon faso ko tɛ quoi sinon ni faso ko de don o ɲɔgɔn sama ma nin bɛɛ bɔ quoi yɛrɛkun kɛlɛ b'a la yɛrɛkun kɛlɛ b'a la c'est à dire ne b'a fɛ ka mun fɔ ko in kɔnɔ dɔrɔn a sera maliyɛn ka kariya kɔngɔ ma ka jɔ ko dɔw ɲɛ quoi luxe in a tɛ foyi ɲɛ i ma n'a sɔrɔ a tɛ laban quoi i mako bɛ privilège min na n'a tɛ to a ma mieux c'est à dire que i yɛrɛ kan'a daminɛ o ka fisa i k'a kɛ bon an b'o de kun phase kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ ka bilen kɔfɛ mɔgɔ ka dɔgɔ jeunes la bi minnu bɛ chargé de mission ni attaché ninnu ni fɛn ninnu na u ye baara ninnu fɛn concours ninnu na ne ka CV ma demandé min ta ɲɛ non mais a cadre t'u la ne ka CV ne taara di min ma u la a ye n don baara la mais kɛlɛ ma fɔ an kɔ mun na parce que an dalen don changement la surasiw k'u ka responsabilité ta quoi n'a fɔra ko transition vote ma kɛ k'olu si sigi dɛ ni vote kɛra k'i sigi minnu ye vote kɛ k'i sigi aw bɛ jɛ de aw bɛ jamana position jateminɛ n'i ye responsabilité dɔ ta ka fɛn dɔw franchi ka décision gɛlɛmanw ta i bɛ ko gɛlɛman de kɛ i bɛ ko gɛlɛman de kɛ o ko gɛlɛman min ye o bɛ mɔgɔw minɛ k'u don kaso la dɔrɔn k'u bila o bɛ mɔgɔw jagɛlɛya kaso de ma c'est à dire que exemple ka yira mɔgɔw la minnu b'a dɔn ne sɔrɔla siɲɛ wɛrɛ mun b'a la quoi c'est à dire mɔgɔw u ka mɔgɔw bila condition na mɔgɔw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ne ɲuman bɔra in na Maliko tɔ bɛ sɔn ka kɛ n kɔ quoi u k'u jɔ u jɔyɔrɔ u kana doubliger c'est à dire n b'a la n t'a la a tɛ ɲɛ quoi hali CEDEAO ko min mɔgɔw bɛ confusion na population de bɛ kule la an ka bɔ CEDEAO la premier ministre ko k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na o tɛ ordre du jour la an k'an ka wari créer c'est à dire an ni olu yɛrɛ tɛ ka langage kelen de fɔ parce que an hakilina a n'olu bɛ baara min na la communication tɛ yen communication de tɛ an n'u cɛ olu bɛ niveau min na an kan ka bɔ o de kalama wa jamana kunteli nafan de ye nin ye an bɛ to o de kɔ mais an bɛ dɔn na côté dɔ la olu yɛrɛ fana bɛ dɔn na côté dɔ la finalement an tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ an kunjɔfɛnw tɛ kelen an kuntilennafaw tɛ kelen hakilinaw tɛ kelen ye o parce que an filɛ yen bi bɛɛ b'a dɔn an bɔlen CEDEAO la a bɛ se ka na ni problème caman ye kɛ
maintenant c'est ka bɔ la ka la kumun ka fɛnɛ ka fanye kɛ ni ko bi k'i bɛ taa Mauritanie n'a fɔra k'i ka visa ngo dɔ bɛ 200 sara ka don Mauritanie parce que o tɛ CEDEAO la o kɔlɔlɔw ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna n'aw bɔra CEDEAO la nin de b'a la nin de b'a la nin de b'a la nin de b'a la a avantage in de y'a inconvénient min ye population ye hakilimaw de ye c'est à nous maintenant de voir mun de da ka d'an na an b'o ta unanimement jamana marabaw de kan ka nin fɔ jamana il faut qu'on communique communication de kan ka kɛ ni man kan ka dogo jamanaden na ni de bɛ ka an balo aw ka laɲini de y'an ka bɔ CEDEAO la n'an bɔra CEDEAO la nin de b'a kɔfɛ an bɛ ka ban ka bɔ a la aw yɛrɛ de kama parce que aw de mako bɛ na Mali ye commerce jamana de ye aw mako bɛ jamana wɛrɛw la n'aw tɛ CEDEAO la aw dafalaminɛw de ye port jamanaw de ye n'u ko k'u bɛ don ka bɔli gɛlɛya anw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka jouer an yɛrɛ ka économie kan o de kama an b'a fɛ ka ko in nɛgɛ dɔɔni pour que an bɛɛ k'an sago sɔrɔ est ce que o ɲɛfɔli ka gɛlɛya o ɲɛfɔli kɔni ma se a fɔli ma ka taa discours dɔ fɔ ka taa kan dɔ fɔ mɔgɔw ka tɛgɛrɛ fɔ o y'a sɔrɔ kuma e yɛrɛ mun y'a fɔ e b'a dɔn a se ka kɛ il faut que nous soyons plus concrets an ka bɔ abstrait kɔnɔ quoi ni min bɛ se ka kɛ a ka fɔ an ɲɛna nin bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ nin de kama a se ka kɛ nin de kama o ka fɔ an ye ça c'est un de deux kabini Ala ye diɲɛ dan tubabu mana farafinna an ka hɛrɛ kama non tubabu na tubabu teriya t'an ni tubabu cɛ o balimaw ka ca ye u bɛna dɔn d'an ma mun na mɔgɔ dɔw tɛ français hali sini u bɛ si pɔnkɔrɔ tubabuw la mɔgɔw bɛ si États-Unis pɔnkɔrɔ diɲɛ jamana tɛ yen mɔgɔ tɛ si kɔngɔ la yɔrɔ min na mais munna u bɛ wariw ta k'u bɛn'o d'an ma yan an n'olu ka surun ka tɛmɛ u kan c'est parce que u bɛna wari in de kɛ k'an sen siri k'an bolo siri ka yan ci ka taa yen jɔ objectif ye nin dɔrɔn de an ka kari a kana k'an ɲinɛ k'a fɔ fo Mali in ka jɔ anw de ɲinɛ an ka limousine san ka yala ka bazin baw don ka taa kɛ kumaba fɔ a ye gɛrɛn na fo an ka sa de an denw de k'a bénéficier o de ye essentiel ye fo an ka jɔ faso in ye an ka jɔ hali n'an ni de bɛ to a la an bɛ jɔ de tɛgɛ bɛ ka fɔ Rwanda kun bi mɔgɔ min fagara Rwanda a fagara yan n ko génocide kɛra ye mais tiɲɛ dɔnna don jumɛn k'a ye k'a fɔ u bilara ɲɔgɔn na dɔrɔn ka jɔ parce que u ye baara de kɛ mais n'u kun ma baara kɛ u kun k'a kɛ fugariya ye dɔrɔn parce que maliyɛn bɛɛ ka calcul de la Mali de kan ka baara kɛ k'a bénéficier e yɛrɛ tɛ acteur ye Hari Dirisa Jalo Ala ka an ka jamana ani sababa bɛɛ jɛmukan an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la 12 communes ye n bɛ se ka fɔ Mali ɲɛmada jɛkulu ye nin ye bi an bɛ se ka fɔ Mali waso jɛkulu ye nin ye bi min ni a ka cɛsiri fanga ka bon jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ ka u ka kɛlɛ kelen kɛ an n'u cɛw bɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasatɔn yɛrɛ ɲɛmaaba Kɛɲɛba cercle la n'o ye Aliyu Jalo ye waati tɛmɛnenw na an ye a bisimila yan an n'u cɛw bɛ cogo di ka taa se hali jɛkulu wɛrɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ma d'accord i la ɲininkaliw diyara an ye an ni wasatɔn an bɛ se k'a fɔ ko caman bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn kalama a la alhamdulillah parce que communication bɛ an cɛ régulièrement parce que an ka problème c'est les problèmes similaires n'an bɛ min kɛ mun ye na fanga yɛrɛ di an ma an ka kɛlɛ la parce que wasatɔ mɔgɔw ka communication de fanga bonyana k'a yira an na chinois bɛ ka tiɲɛni mun kɛ Kɛɲɛba sinon n'u an kun t'u ka kɔlɔlɔ dɔn u tun bɛ fɛrɛ an fɛnɛ ni ma mais olu de ka wulikajɔ n'u ka image fɔ Kɛɲɛba tiɲɛni daminɛna wasolon t'a ɲɛ o de kama wasolon ka fɛnɛ ni jɔra kɛlɛkɛ sen kan yanni k'o kɛ ka wasolon envahi u ye tiɲɛni min don Kɛɲɛba kun o tiɲɛni kana don wasolon kun exactement an ni wasatɔn bɛ ɲɔgɔn kalama maintenant o kɔfɛ association wɛrɛw bɛ yen an n'u y'a daminɛ an ye ɲɔgɔn bila sira cɛ parce que association dɔw yɛrɛ bɛ wuli ka taa i sɛgɛrɛ bureau b'u bolo Bamakɔ yan u ni faamaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo aw bɛ taa débat la aw bɛ to débat kɔnɔna la olu yɛrɛ de bɛna proposition k'i ye pour que ninnu ka se ka baara kɛ ni kɔlɔlɔ t'a la mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ ba kɔnɔ ni kɔlɔlɔ t'o la donc o kama association caman b'a fɔ ko bon 12 communes mɔgɔw ka bɔ u yɛrɛ bolo u ni mɔgɔw mana baara daminɛ u t'a labanna mais u bɛ ɲina mun kɔ mais 12 communes mana min daminɛ a b'o laban mais munna u ne b'a daminɛ u ne t'a laban parce que e n'u tɛ hakilina kelen politique mɔgɔ t'an financer la il y a aucun politicien derrière nous politique mɔgɔ tɛ yen min ka dɔrɔmɛ kelen bɛ 12 communes kɔfɛ a tɛ yen n'a bɛ yen a tigi k'an wele plateau la plateau min y'a diya o tɛ yen commerçant tɛ Mali kɔnɔ opérateur économique tɛ Mali kɔnɔ mun jɔlen don ni 12 communes ye donc an ka indépendance b'an bolo an ka autonomie n'i y'a ye an ja i b'an wele an b'a fɔ k'an tɛ taga foyi tɛ bɔ a la wa i bɛna k'i b'i ka ko kɛ a tɛ bɛn an b'a fɔ a tɛ kɛ parce que i tɛ k'an financer
an tɛ obligé ka i da sagona kuma fɔ parce que i t'a bɛ an kɔnɔ o de kama an ni politique mɔgɔw yɛrɛ dɔw bɛ mɔgɔw former groupe dɔw former pour que k'an kɛlɛ an b'o bɛɛ faamu an b'o bɛɛ faamu an ni bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan mais kɔfɛ e yɛrɛ bɛ n'a ye k'a fɔ an bɛ ka taa rythme na i tɛ se i b'i sigi i yɛrɛ ye quoi voilà ayiwa an bɛ 12 communes tiɲɛna muso bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakari Jalo ale bɛ an fɛ yan nɔ ni an bɛ hakɛto ɲini a fɛ a ka se ka na ale fana ye maa cɛsirilenba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yanfolila yɛrɛ coordination o maa dɔ y'ale walima an bɛ se k'a fɔ coordinateur y'ale Bakari Jalo ale fana ye i accompagner ka se ka na bi plateau yɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ secrétaire général yɛrɛ fo 12 communes bureau ba yɛrɛ la ni o ye Jakarija Jalo ye ale fana ye maa cɛsirilenba ye ayiwa salamu aleykum Bakari Jalo. wa aleykum salam wa rahmatulah. somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen ayiwa coordination yanfoyila cercle la a bɛ cogo di. bon an bɛ ala fo k'ala barikada. ala barikala. n bɛ aw fo. awɔ. depuis bi tɛ. ne y'an ka fɛnw bɛɛ ka diɲɛ bɛɛ k'a ye. ala ni aw sababu ɲuman. barikala. e yɛrɛ n tɛ e ye ko fɔlɔ ye ne bolo. n'i ye o kɛla yanfol la. kala coordination mise en place. bureau mise en place senfɛ. mais il faut. tabarikala. i ni baraɲɔgɔnw. wuli ka jɔ. 12 communes tɔgɔ la. tabarikala. alhamdulilah. awɔ. coordination a bɛ ka marché ka ɲɛ. fɛn bɛɛ dɔn de. yanfola cercle kɔnɔna na. bureau minnu sigilen don. bureau i b'a fɔ président y'a fɔ cogoya min na. bureau 10 de don. commune 10 commune kelen-kelen na bureau kelen-kelen. o an ka laɲini ye. commune 10 bureau sigilen don. a tɔ bureau 2 de ye. minnu dɔ kala la mais u ma valide. donc minnu sigilen filɛ. yanfola cercle kɔnɔna na. o bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan. bureau kelen ni an b'a fɔ ma coordination. o coordination o ɲɛmɔgɔ o Seku Sidibe ale sigilen don yanfola. voilà. ayiwa o b'a yira k'a fɔ ani ninnu bolodi ɲɔgɔnma de b'an ni ɲɔgɔn cɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati ko ɲuman walasa yanfoyila cercle a bɛ se ka yiriwa ni ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ. i b'a fɔ président y'a fɔ cogoya min na siga t'a la 12 communes jamana kɔnɔna dɔrɔn tɛ. tabarikala. yanfola cercle i bɛ jamana kɔnɔ i bɛ jamana kɔ kan o. tabarikala. an bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma tɔn kɔnɔ ni o 12 communes ye. o yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ wasolonka dɔrɔn tɛ hali n'a sɔrɔ ko i sigiyɔrɔ bɛnna yanfola ma e tɛ yanfolaka ye tɔn nin dayɛlɛnnen don bɛɛ ye. alhamdulilah. an b'an bolo di ɲɔgɔn ma faso ni ka baara walasa laɲiniw bɛ sabati. inshallah. an bɛ i yɛrɛ fo Bakari Jalo e min ye président accompagné bi ka na plateau kɛnɛ kan Dirisa Hari Jalo n bɛ fɛ i ka dakuruɲa fila fɔ e bɛ to a kɛrɛfɛ i ka foli kɛ dɔrɔn an ka se ka waati sɛbɛkɔrɔ korona an bolo i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ Hari Dirisa Jalo. voilà n bɛ lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo n b'ale yɛrɛ fɔ a ka déplacement la k'aw yɛrɛ fɔ a ka cɛsiri la ka profiter ka foli bila komi temps y'an ta an tɔgɔ ma parce que officier dama dama bɛ yen olu ye siɲɛ don yɛrɛ yɛrɛ de k'an ye n'i taara ministère des mines na colonel major Sise bɛ yen. Sise. Nicolas Sise bɛ yen. Nicolas o ye maa cɛsirilen ye. voilà donc n'i taara sécurité fana na colonel major Umar Mayiga fana bɛ yen n'i taara environnement la ya colonel Mamadu Bokum ninnu bɛɛ ye mɔgɔw ye minnu ye Bamakɔ bila pepu ka yɛlɛma Wasolo fu ka se ka sigi chinois ko la cogo min na fu ka se ka sigi Dantɛmɛ Wale la cogo min na foli in kɔnɔna na n bɛ wele bila sécurité intérieure mɔgɔw ma ka wele bila justice ma k'a bila mine ma u bɛ min kɛ o k'a kɛ u ka wuli u ka fu siri Daragi ko la u kana to population ka wuli k'a b'a ka responsabilité ta yɛrɛ ye jamana in a mako tɛ kalaya la sinon 90% Daragi pratiquants u bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na u tɛ se ka caya n'anw ye wa u tɛ se anw na mais n'an ko an bɛ an ka kɛlɛ k'an yɛrɛ ye jamana t'a fɛ ka min ye a bɛ kɛ o ye donc u bɛ se ka ko kɛ waati min na u ka ko kɛ u ka wuli u ka instruction d'u ka mɔgɔw ma Daragitigiw k'an ka ji bila an b'aw k'an seere ye
ka diɲɛ kan seere ka maliyɛn bɛɛ kan seere k'an y'an kumakan bila k'a fɔ faso ye ko mun bɛ k'ala bɛn an fɛ yen an t'a fɛ a ka kɛ wasolo u ka darakitigiw gɛn u k'an ka ba bila donc ka mansa bɛɛ lajɛlen fo tabarikala ka transition président fo ka premier ministre fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni e ka laɲini ye Mali ka yiriwa an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na aw yɛrɛ média minnu bɛ ta ka bi la an ye su ni tile aw bɛ se ka faga mugu bɛ se ka ci aw la parce que hali n'i ye ɲuman fɔ transition kan a bɛ fɔ ko wari dira aw fana ma o tɔgɔjugu minnu b'aw kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a sara aw ye arijinɛ la ni baraji k'a fara aw sɔrɔ garisɛgɛ kan hakɛto b'o la salamu salim an bɛ aw yɛrɛ fo Hari Dirisa Jalo e min sɔnna k'an ka wele jaabi e min ye président ba ye ka Bakari Jalo fana fo o cogo kelen na secrétaire général n b'a dɔn a bɛ k'an filɛ nin waati in na n'o ye Jakarija Jalo ne yɛrɛ dɔgɔkɛ an bɛ foli lase a ma ka foli lase 12 communes maa bɛɛ lajɛlen ma Yanfoyila cercle maa bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tunkarankew hali ni y'a sɔrɔ ne kɔni ɲanbele tuma dɔ la a bɛ jigin kɔnɔ n ka bɔ banangaya la ka kɛ wasolonka ye nka wasolonkaw ka problème ye min ye u tɛ misi de di maa ma fila minnu don fila tɛgɛmangɛlɛnw kɔni don bari misiko layidu taara ne ye Yanfoyila misi ma se ka sɔrɔ fɔlɔ Musa Sidibe Londres misi ma se ka sɔrɔ fɔlɔ Salimata Sidibe u fana fila ninnu fila ka wari sɔrɔ man di ayiwa an bɛ dugawu kɛ Ala ka ani sababa bɛɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye basigi ni kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ Ala ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen nɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna kɛ an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma ka wele ka na hakililajigi bolo ma walima ka se ka na bilasirali kɛ halisa faso kunkanko la o bɛna diya an ye sanga ani waati min bɛna kɛ kɛfɛn ye ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Dirisa Hari Jalo nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ k'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan jira an na ni o ye faso jɔ kɛnɛ يما أموال الهوى يما أموالية يما أموال الهوى يما أموالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس